uboha bla dona arkira fo wallahi kira ni mai fo aba do mina ko aba do mina ma mi te fui ma sebe ko fui na salama mina ko de jama to wala kuma fo woni ni qur'an kala ya akira ka di saukala abi da ko ina ka tafi ya akala ka wa to fle bi mesina arkira ko ta ko do de dina ma do de joka jama to wala kuma fo ma mi te fui la yusawi shay'a fui te bitade dia est-ce que na fara ba ina candidat do jogo ko kuma bala da be ko kuma bala parce que to bu fe to bu fana ina wala male to bu na ka ko be no be ka dar kula e te ke famai dona ba ka papier do ka ke président par ka ku ba sida gouverneur ko be bari ula na de la so ka de la ka be musudoka ora de la ka do to ko ga ro do bocha una nyoro no sabatira ko kiri jori la do e ta borala on verra aí ite la ka ngete de ke fe yemi woni fanga ni te kele ni war ko mbi kuna kaba ipsiga campagne ke ipsiga mobile dona ipsiga donge war duma ipsiga donge da war duma ipsiga donge dal la ko doni umta ira bar ko kay ipsiga yala la mobile mo mbi bula bala dugu dawa min da bendande ke ba dugu mere da bula ni da bendila bi kele de gen na be to fara dugu da bendande dugu mala bulu ndama min de dugu mere da bula kabi ala kaninda masaba ko ken bula kaba ala kaninda ma ke mai mai o bu wuli doro ka campagne ke ka balani mboni mana ko mun ndam na doro jenu bi tega to no to ho abna tedi joma abna tshoti joma abna joma abana abo ta ko sikit bu kuma abo ko te faso bula abo ko te fuila abi dugu ko do be firi ka ba ka dugu ko be ka be chika ba sanduru ka talare ala ka boda de kan il faut ya ka koro anga jamana ere di fa babala ki denga ko jamana ko bo denga bo jamana diana ata karama ba fa e anga jamana politique mo bay ashim so ti tiyabi ko sai na amerika mo president ko la mesure de kakam ko mo to kata jigi ni mu ga ro la ki dege yinga ba na frustration anga jamana ba do na mena mama ni seba ye ko so a buso tijiya aba woro kata dege français ka woro kata dege américain papier balere bulu ana ko na umara ya nyamina wala bulu de bana wala bulu ala ka boda de kan ko ingela na bara ba dunya ta duje de nan durata am ke amuro shime ma ko jamana a dono amna sura jamana tamuru bile de ko imbiga ya tatu ko jamana imbiga ya tatu ko mina ka wele blasa akma sira sambe ka tubisa ka sigi ala jamana ka tanna jamana kutigi la fo duguma ana kelere ka bo ko ina sana no we ka sigi ala ma banta Allahu alai wallahi yake si ni si ka fle jamana mara be mani yele bolo ani kata si ay mamu bla kokuna deko ni nuere sigira de maloya ni sigi ka jamana de la futuko la de ebe jamana mi nguna ni o de untuya de ebe jamana mi nguna ni a sécurité tuya de ebe jamana mi nguna ni a kala ko tuya de ebe jamana mi nguna ni a de ngol tuya ko mara kala be go so de sira ka nam mara de nyele ka sini ni boy ba nya ay jamana to be mara kala be waso do de da mo na zara jamana ka nena na so jamana be ni akaina sira ka yelena e ka sini akaima na onda kembe ni kwa minna na no jina na e ka da dinga romira jamana ko be ga ta dinga de ko na ni minna no ha jigi ka se dinga mi ma o ta do i mara bi na o ba jigi ka na ka jigi no ha jigi ka da dinga romira o ta ana ndora ka laba jamana titnu nan do ta laba jamana titnu de temeni na tem wati temeni famat me be mari ma ni sami no fe mo biya munu be kele la munu no fe mo be kele la munu be mo biya munu be kele la musa trawre no fe mo biya munu be kele la alfa no fe mo biya munu be kele la atete no fe
o de y'a to n'u ko nin ka taa ne bɛ siran ko an ka na kɛlɛ kɛ nin yɛrɛ nɔfɛ yan a bɛ kɛ cogo di an ye fɛn fɛn dara an ye kɛlɛ k'a bɛɛ dɔn n'an nana kɛlɛ kɛ nin yɛrɛ nɔfɛ yan y'a dɔn o t'a a ko gɛlɛyara dɛ Mali ko bɛ kɛ taabolo min kan walahi n'an ma sabali ka sigi a kɔ ne kɔni bɛ wele min bila i jamanaw i lakɔli karamɔgɔw a ka filɛ a ka boloda su ka an ka ko in dan a kɛra ko dɔ ye filaw jalaki a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ dɛ ka sigi ka a denw kana Mali lajɛ ka taa ta maa si tɛna bila jamana t'a bila lakɔli karamɔgɔw t'a bila dɔ kɛra dama bɛ suko la dɛ hali n'i ma taa kalan i tɛ t'i den kalan e y'a dɔn se t'e ye ka t'i den kalan privé la o se t'i ye o se ye ninnu ye n'u k'u mago t'a la a t'a denw kalan a ka sigiɲɔgɔnw denw kalan ko in ye fila de ye jamana ta ye jamana ko in bɛ cogo min ma a t'i da don o la bilen jamana faamaw min b'u ma jamana ko la ala de b'o dɔn o kiiri tigɛ b'a ye ala ye aw minnu fana ko a bɛ hakɛ ɲini n'i ye hakɛ ɲini hakɛ ma sɔrɔ denmisɛnninw da yɛlɛ jumɛn ye olu ye dɔnniyaw ye o denmisɛnninw ta kɔnɔ olu de ye fu ye denmisɛnnin maa min a ma bɔ a tɛ sara ko kalama dɔ fara la sara kan dɔ bɔra la a t'o kalama nka ale kɔni si bɛ kɛ ka tiɲɛ ten fu parce que an kɔni ko b'a ko ninnu a bɛ adamaden si de pɛrɛti an fɛn o fɛn filɛ ka d'a kan ni fɛn ko ɲɛnama tigɛ adamaden si kɔnɔ a bɛ komi i si de bɛ kɛ ka pɛrɛti u bɛ kɛ ka san 5 tigɛ an si la ka taa ten fu. O de y'a to fɔlɔ Mali bɛ taa ka sigi ka na a ti tiɲɛ faso kɔ nka sisan ni min taara o y'o taalen sisan yɛrɛ n'i bolo fotɔla ka taa Mali bɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ na a bɛ Mali la yan a b'a ka jamana na yan wa anw bi yan koyi n'an ka taa yan jiri la n'an ka taa yan jiri la ne ko n ko la u b'a gɛlɛya koyi Mali bɛ yɔrɔ yɔrɔ sisan fɔlɔ Mali bɛ yɔrɔ min na a bɛ waso n'a ka Mali ye n'i taara nka sisan e k'a kɔlɔsi n'i taara yɔrɔ yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ Mali la yen a bɛ Mali la yen Mali bɛ cogo di. Kɔrɔ ye ale yɛrɛ t'a fɛ k'a yɛrɛ dabɛ ka na fana an ye Ala janfa n'an tora nin cogo in na tan an ye Ala kira janfa danaya minnu dara an na an y'u tiɲɛ danaya de dara e kan e ye nin ko in kalan kɛ i b'a ɲɛ dɔn n'i y'o ko cogoya y'i bolo tan ka dɔgɔtɔrɔso kuturu ta ka directeur d'e ma k'i ye kalan kɛ tubabu jamana kan k'i b'a ɲɛ dɔn dɔgɔtɔrɔso ko lasiri ye nazaraw fɛ ye ko e taara kalan kɛ i b'a ɲɛ dɔn k'i ta k'i bila hôpital kunna k'i kɛ a directeur général ye o ko de nagasilen filɛ e bolo ta hali maa tɛ se ka don a ɲɛgɛn kɔnɔ hali maa tɛ se ka sigi a dukɛnɛw la dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ kan mɛn ko nɔgɔ ye bana ye an ka dɔgɔtɔrɔsow nɔgɔ bɛ ka tɛmɛ du bɛɛ kan yan o ye tiɲɛ ye fɔ yɔrɔ bɛɛ fo n'a kɛra cliniques ye privés ye o ye mɔgɔw tɔgɔ ye nka an ka foroba dɔgɔtɔrɔso jumɛn bɛ yan ko maa bɛ se ka don a foroba ɲɛgɛnw kɔnɔ i ni lafiyali a ye t'u lajɛ fo n'u ye nin mɛn n'u y'a yɛrɛmaya n'a bɛ se yen i bɛ taa i bɛ sɔrɔ kɔgɔni bɛɛ fan bɛ ɲɛmɛrɛw la kɔgɔni bɛɛ fan bɛ fɛn nɔgɔlenw na fan bɛɛ ye jitoli ɲini walima si tɛ sɔn a dɔgɔtɔrɔso la soso fɛ olu bɛ tila ka sigi télé la dɔgɔtɔrɔ bɛna sigi télé la o ye nɔgɔ de ye bana ye a ye yɔrɔw saniya o tuma dɔgɔtɔrɔso de to man k'o misali fɔlɔ dira mɔgɔw la dɔgɔtɔrɔso in saniya wari a bɛ san budget la san budget la dɔgɔtɔrɔso saniya wari in b'a la yen ka soso ni fɛn ɲɛnamaw kɛlɛ ka bɔ yen a bɛ wari la wari in bɛ ŋanamu ŋanamu kana fili an ka jamana na k'a fatan jamana bɛɛ ko caman bɛ yen a bɛɛ wari de bɛ suma k'a di ko ɲɛmɔgɔba ma k'a bila ale de ka tiɲɛtiri bɛ se ka wari in bɔ ale de bɛ se ka wari in don da la da min ka d'a ye o tuma n'o ko ma kɛ wari taara min wa n'a sɔrɔ a wari donna a la ko in dun ma ɲɛ o tuma baarakɛlaw bɛ interpellé ni fila si tɛ kɛ an kɔni sigi mɛ ten an bɛɛ b'a baro bɔ ten a man ɲi hali jamana sécurité ko n ko wari de bɛ don a fɛnw na n'i y'a budget da f'i ye san daminɛ na a ka bɔ hakili la walahi miliyɔn bɛ fɛnw fɛ yan Mali la bi ka tila ka jamana yɛrɛ k'a fɔ cogo n'a baaradaw nagasi cogo la wa taa baara gasi la diɲɛ kɔnɔ Mali la yan baara gasi tɛ yen ni taa kɛra n'u ye interview n'u m'a fɔ an bɛ yan minɛn t'an bolo yɛrɛ minɛn ko de banna yan hali carburant sɔrɔli y'an bolo baara ye wallahi hali pompiers b'a fɔ policiers b'a fɔ ni mago jɔr'u la ko hali carburant t'u la
sudo tigage halu ko mo biti ka buri halu te ka so soro ta ko mo bila ngalo wa wa bitu me black na o debat na jamana dide ko bisa ko akana ala jaba kala ka cide jaba ka katana yau jaba ala yi mutu bola anta fi ayin faraka bana wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna akan nafulu na dim fitna dubi nafulu yini mina fawla anabi namike ana jamana uchi akama amike ka nyu nganyana ma fere akama wallahi ma do buga ko do chi dia ko do bina sibu dim no modu ma akla ke semi zoro ki to ke privé ta ke dim ni modi ni buruju be no se sora oui no de ko matika nafulu ti shikolo kolo ka blay ko yo akla ko seni me bi e ide on dadla I modi on fana bena kete e tlo masama we buruju be bena kete ni kwe la bol show la ni kwe kala kene ya show la e buruju do bena na ru te fama we ko abet le fama ko tilka al ayyam nudawiluha bayna an-nas ni furo ba fon la o do mo bena nyeni furo ba fen ni ay to ana jaba ya hakan mele ro no ko kwata be be kenati ay lama من لما ألا يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم كما قوي بمسكة عليه السلام ناصرا عليه وعلى بدلك والله ناصرا عليه كبارك جرام الناس ركو حمي بجمع الدين مع الجلون نبي أسرقوا حمي كلين وانا بالمربولة أسرنا عليه مردونا الله على ببورا دكوي على ببورا دكوي على بكون يسلا دوجولا أنا كلامنا درون كتوكا ديسكور كلام كبود سوسالو تك مليرة توكي مدرون أنا سيكا يوم convaincing كلوكا أنا سي كان أم سوسما جاب يلا كفوكا كي كسر أمين جينا تقول ما يد سيكا فوكا كي يبلو nga makelenga sorate sorede makelenga lafiyete niye way ma shuka fot bo an shuka na fura ni angani la ko tramo ko de tambella ba gazi filla am tunna ta mana ko la ta fo mo mana ta sa yadam nen no ko la kana ke musoro na fo ko siki ga kuma muna aka to siki ga fo ka sika fedo bla ka so ma ke chini muna jamana kata ke abara kera do safla uni jamana masika jonfa safla jamana maso awe kumaso nya masika sola o mun jamana alaka bodaka aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. حديث أفلا بيان وكيكا كويندتو نتكمل جايو كده الله ندرم بارك لك أكمل. وعن قتادة عن عبد المليح أن عبيد الله بن زياد دخل على معقل بن يسار في مرضه فقال له معقل إني محدثك بحديث لولا أني في الموت لم أحدثك به سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من أمير يلي أمر المسلمين ثم لا يجهد لهم وينصح إلا ولم يدخل معهم الجنة. رواه مسلم. الله أكبر الله أكبر. فتني أرجع أقول ما من دون إن شيء
عبيد الله بن زياد عليه كنت ما دل ما يد فانا يكون مركلا دي مركلا كندو ما ينما كنت ما تقول ما كنت يزيدك لسيد مدو راكي جمانا كنا يزيد يركيو أكلم كي هرماي كو هرما ما تايا كلا أما كم ما هرماي كجيش ما تويما أكان لسيد فانا مالغولو كنا جان أركلا مودي دفاع أركلا يزيدك لسيد مدو راكي جمانا كنا يزيدك في نواتي هو على إننا كنا معقل باليسار وعلى لك صحابة أننا كانوا بنا باتول لجي أكسا يبنانا وأننا معقل لجميع معقل قواما أكو إني محدثك بحديث أكو عبيد الله بن زياد نبني برني حديثة لولا أني في الموت نرى دونسة دفلني نوكني لم أحدثك به وندي برناي وفي رواية ما حدثتك به منافي يجمع وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول يا من يدي من يا ما حدث في وسمعت كوي كما ملاك الآية أيد يا ما عرف صلى الله عليه وسلم ولا ما عرف بافو ما من أمين كما أقولي كنت إشلا يمغو الشلا إبلا لجمع كل دكنا يلي أمر المسلمين إبلا الأسلام كوكو يقنا إذا أكون يمغوي أفيمانا جيما بإيدي بلو إمانا أبلا ومنا أبي ثم لا يجهد لهم وينصحوا وقفا تيتي تسري وكمولا تسري من مولا يمغولا بيسا كوريكي تسري نقولي أكاسيكا دلا بل كما بين مراتيم يلي بقولي ككركة وكما نقولوا كبه دكا فلو يلي كوري أنا تسري أنا مراتيم يلي كاي فرفرني هم لا ميجي أي لك حاجة دوكو جولي فرنتات من ياكي أنا مراتيم أكاكدنا أيها كله هل كوري كتيجا بارك يا أجولا هل كوري كيدرنكا أنا فهمت شو ما فاتونا لنا من جانا كولي إيركي سبب دوكما كأكمل ينير كتوكنا كوي أنا نكلم وين فلتكمنا دون مشون كيسي كأره ورد كلام ورد بودا توفانا مولي كمانج دون مشون كيسي كأره ما تو قرآن في ماموني جمانا فما ترى كتونو يرى مرفقة كويرة لكذا بس كناتي رفعتي تو أنا بدي بتو أيرني فأني من موقع يموالي كورتي كي كبسا ما كوي ibi jo ebla mo toka onye moya de la ibi komi bulu no de la e bulu to la kuma defo ana député o kanka on défense ta o beski da la mo ka hamidon o bu ngodo lo mo bo arranger o godo mi mo godo o pana lu de kanga keleke on nona amanga lu ka fenda ko mi lu ka keleke ko muna ida ana jama fura jama mo ngodo lu ka ay ma mun ci ka ta sande kono o lu ka sharia tale ma be awde be wula no be keleke ko muna ida ka suru dumba lu ba do ka te mongo nge e campagne ko sida gila nge sida de doy akor mun bisien ni jamana ka botala jamana de de masia an kilingile ba doni minge ma kala ne wala mun fle kala ni minte ni wala ko no ba chefo ma kala ne wala mun be lu ba do chena ni mai jamana mi asia reba ale rebo fi no ala am ya bra kasi thumma ibla aslamu ka ko do ni wala thumma la yajhadu itajudu ke judu de kama banke kichese oda mate de wayan sohu ka ikonna jewi ka ke komi ere ka tukono ko de ni baro aksa malakala mo ngate de ka ko ubi hamimu ka jamana de ka mo ngere de ka ubi hamimu ka jamana de fan jamana fandam ye ka tibe ko re balma fadaw ka amara kala ka ngate de sayyidul qawm khadimuhum jamani mo ye jamaka baraka de de ganna ya bla guna ani de fama
non vraiment famo ni ngaka famo ni boya kaka ni ngaka fana donc ko hakebe famay fada ka hakebe fada e famaka ko ni fladi fada ka hakebe famaka fama fana ka hakebe fana ni e shere ba ko fama la batu akana bo fama kama akana ngala amare fana bi ka maslaha do ni fana aba chesi ko no fe kele bono ba bolo kama jamana wari ba bolo kama jamana imkani yetu be ba le kama mara kono o kama parce que beti ga bila nyemo yalo do de be blaka nyere go to wala ko mana sahaba ke imbe ke ga ko ila ka akon ni saya te kale de la kale o kuma do no ko muna ayo fo kuma damnena do no kuma fla fola do ko fono tabi je no ko no yi Obedullah bin Ziyad aba don ko wajin te fo nyaay ma yana makunte wajin te fo nyaay ko da to asato ba ko ay wala sa kana don dugu ani alika chevoya anaka famaya do ko aya fo de kama ko da ba ko ni saya te munda fo do ko la ko aya fo mungama ne ni saya te munda fo khawfan ala nafsi parce que ko kama ni ya so ko ba ni mo ni ale tigite ni na ba kabila abini fo ay na to la si alisa to koro duka akasi ga fulika kadaka ko bana ni kuma fula fora wallahu ta'ala ga ko ni ke to ga di sai na kala yin def akoni sai ta dala kali akonya ma akraf be do ba do sabato ma sato ma dale ni magalo de ngalo public sahaba ke ni to sai bana bila ayre de ko ti akon ne adon sa to do wa ma bo bana akono te dini ko akon ma shi ti bla Islamon ko kokma thumma niyeni no wallahi niyeni no idibite yini to ibi chugodo imere yini to ibi chugodo idrekere yini to ibi chugodo na make kanyi ga ala soriye ko e de blaro kola e mi chesi imi konna jewi e konna jewo ngamba la bele konna jewo ngamba fa motibli iro bana konna je koy ibe hera min galu yere era ni famay ko hera mana kam ni kamara du ibe la diriya min ni jamana dunga iko la diriya kele danna era fola ayo andala ko wata la kale sayyidina umar mabina na a kira islamo ko kuntiye a kira islamo ko khalifa ya abubakar fatuli a ka deba ya mo kenyonga ala karaka kala dem sallallahu alaihi wasallam aka deba mo kenyonga akuma akoni ya umaru ye tengada pomina ka foni ndeke ala ka sheria la batuli kama adaka nana jabu ya fonore buli mboka majam fo bor ko la bi o kono shuto mo ko ni umaru ma konji na on ne fo na on ne pasana mor klema kontashi akoni tengada pomina ni sheria soso ne khalifa la man ne ka tukono mo sheria soso ako mi kiri min be makoka mbo non flake na tukono mo la kadaka yele ka tukono mo be ka nyanga ta tubi ni mashrubo yana matisa e bafle aba munu mene foi fa ma be datiga mo ko kuma na abada faman na koromo bi datiga mawlu ko kuma na abada nikiri ya bo wulu te to te kiri ko la nunu ya ni yala yoke afrique ko na bebe ga ta afrique fa baya e fa mai idu ye fa mai iso ye fa mai iburana ko ye fa mai iteru ye fa mai e kasabe mala o be siga saboke de mama bana emi chesi ikama dunga nyina ma yadalla imi konna jewi afdani min so qur'ani muray ni segen o wuli ka ta ya la de franci wala ka ta tinisi ni tinisi ka o kunya ke on da shi an ta do to so mo ya jabba barka be fama do ha jamana do fama de bitu ya furake jamana wala jamana mo fama we barake ku ka do so dula ka ye ka bara ku ka do so la ku kam minon koroshi ate ta ka bla kinikla mina jaman dira mari ma
mina chaman zana malere ate to so nunde ko bari to so ba ni nga bo abe depuis tes congés ta ni mo go de mina ro kes kana ko ko ti ga na ko era de clinique ji la ko ta ya me no ta ben de ko ta be kan yoro na abke ni ko ya na ko ya da mina shene o mina era tinye o ta fe o ka de e jamana bi dese mina jamana de do so e jamana la fura chugo jamana era kutru dese la fura kelke mina o fura kelke mina be clinique la sa fleni avec on a do so de la o de ke sanawi turki on a do so de la o ke sanawi Maroc ngana amon den ya ngebe suwi am se ga fo yena waye an ba na fa da warni na ko warni kenyonga tato million de américain ma ayre kat bula akam frake ceke milen siga naya afika sana naya bala siga kaya akalan ngelo fana biya muyaje ka kesebe mai ka pop la ordre la niye ni je ni jamana na mata ta dilla ibe ni muna jamana ta do ni ya ci yarshi ni yemin je ni shi ke ka kasula ni ya ci ni jo mi fere ka ga sa jamana ka wadi directeur ba do ta ka blaka kligila ka fara ka bara de mo ba ibi wa ke men kota jamana kuna kalo ga ete yi jamana ka bara da abada ni ke o ke ga audience ni ko ka ga zo na kligila na RKF la ke jamana ba kligila jamana ta ka kala jamana ba ka kala no ne ra e do ga ta ko tire la par que spécialisé ko ale kile de dia ko sa ko do fa la ka do kwa iki do ko era ba do ko mari ka bure ko ni do ke ate ko na do ke ne ga kile aya do ga apota jamana kile na fa ali ko tu tebli e jamana ka bara te fuyi wa hal do bi bara ndonya bure no tu ko na je jamana ka bara ke wala ubu konna je o ka kini de la wala sa kini on la chaye ko inte politiki mo dorontere mama be ko do kuna be de be ko ida ko ni bla islamu ko ko do kuna yali amra lil muslimina ko ibla ko kuna imaso ni chesri ko nyenna imaso ni chesri ki konna je ko ida ako jabe me tray mo ko kuma ila bana illa wa lam yadkhul ma'ahum al janna ko e ko ni de shoris la no fe aljina ko no fiewla e mi on joli mi aka balo koka kana fulo mara koka ku kam non ta ku fere ku dum na kala mo chien ku ka sécurité ko chien fama fam ko mo ne sena chien do jamana be la de ko no na min chien ni na fa fa wi ni na wala la ara ni ma fara ro ka la kana be so ku ke mi na ko o mi na so ma duna o wele kana la ara ko awa au se ben non valla mama na sa do so la ka so ke mi na ndai ato se la de nga o mina yi munu yo mina shwe munu yo wadu la hala ko mo wele ka sigita mina masika la kana a police mobile munu ya police mobile so wadu munu ba karbala karola ka karbala war faranyanga ka du ka patri bwama zonga bugu sigita la hala ko mo wele ka mama ka pensiona o kuma yi mama mo sara ko wele ka ro bilo ko tranki ko nyindi hakada e ma fam koy abe ina do ko jamana ni gati ga yana wada jamana du don ni tala ya do do andala hal mun fle Quran ko ru Quran ti ko la ka so sheka angana ko ni bebe jama fa kuma be Quran ti ga jam Quran be ti ga ko na Quran ti ga je ko Quran ti ga wala nga agazol bala ka ta konsobe o jate be ga bo ko ne be shi ni be bala yaka kuma dilale wonde de bet lo buda kuma dugule wonde shuara kuma do bali ta ma be bakala bali ya kalu mo makala kalu mo to ko gala fo mo bora ko kala e ta wati te na mo kunde fa gala o imbe ko ka ina ma da kala ba kasita kabi ko journal ko na ngon ngam ni na fasiri kala cara ko ko fori cara ko gela rasade namba la je kay la mam do qur'ana ila man bala e ta mo bora ko kala wa ana wali mana boya ya kalama am sami to da so ngana ni ya wati na sheto bu ya la bla ko ngara ana mara mara to wala na do ndi yeble wa do mo boru ya kala
te yani mo ka ku kala ngana mo mara de ko pa ga ka mo commencer ka famille ke o wi a do japu mara mo ma mo ko ko o teye o fo o de ka fa mu bi ka ko bi bun de bi ni me tiga ka ala kira yi fo sallallahu alaihi wasallam wallahi ne ba fe bi kutuba ka suru do betay ga yayi jamana ma ka gala akuma fana ala kira sallallahu alaihi wasallam ayo fo we dane man nun tele ka kuma wele ala kira ka kuma de do ko ni bla islamu ko kuna ma o mani bla islamu ko kuna ko do jamaje ko fe ni bla ko ni ko na je ala ki jesi anyen na ko ba ti se ko be ke ka ba ko la re muti do ajira kono no fe ani ma do ajira kono mi be ne to fiu ma ma la re ni ma do ajira kono fariqum fil janna wa fariqum fis sa'ir ni ma do ajira kono itaro ira bodo hadisa fulana ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ay do wonike do min do ma nelawi dama do wala ko kelaw ako allahumma ndiga ala من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه أقول ما نمبلا نم دون قدرنا كل ما نمبلا نم دون قدرنا فشق عليهم أي كلام كوكا سيدا كونسيرك كينغ نماي تيبي بولو يبدوغو تيتي بولو يبدوغو كسيدا بسا دانا كماجسترا جوجي كينغ نماي إيكا كيري فوف مانا نفردو كداما فشق عليهم أي مغوطورو وشو دانا على كيرا قلت لي على إيكا كليا ساتي رما إيكا تيديو إيكا تيسا دانا ودا تو ما تامان سأولي ورا دولا باكلام الله أكبر بسني ولا ما تامان يا أفرانوما توكادني إيه على شيء دونكو ندايني ترين غاني نانا ميلو غيري ما نانا ميلو فلاتيما تراكا كدي سورافنا كدي كليم بيكونا دونغا كوفي من سره زمن ساءته أزمان ندودو ما نسوجا دونغا لو منيفي والله دونغا لو بيجي ni wardo bina keka mo furakeya bina sanzaba sanani keskala ni do diumina saraka delia ni do diumina srifa ndanjunga uyu kale fuka fandamu ngashinye skiche udonu modo mina srifa ndande doga no bina misri wele de ni modo na je doga chakwe ndo ko no moke fa baake أي أنا أقول بوجود سبتيا إذا نيسي مولده وكان أبوهما صالحا ولا يفو كدر موسى يمين تمسني من ما قبضه أقول كان أبوهما صالحا كفلا فقيا من نكدر كفوا فلنا جده والسابع ما يلا ما قبضه فلان فاكل ما ينادى تقول فيه كانوا كنفلو كرشي ككنزو كرشي أقول ما من بلا من دون ما قبضه ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فرفق به رواه مسلم أقول ما أملا من دون قدرتنا أهلنا أمغلونا الله أكبر ما أكبر نيكا مينو غير فرانيونا بعد سيفويتين مريء من أبي فدلا كدوما يقدر كتير بابينا Ebihina bempa permis fudla kadama iba donko terenda mami san akasa nduru bara ma do kasa nduru sandambara atete na milioni liba okele ko fara nyonga kanna efle ka tere firama ka letri dama ka permis la kadama ja foi ashiteche terenda shi akoni hina nuna ni mami hina na le manona ko alaka hina ko tikila alaka de gadu gongo akoni ye gelaya ku ka alaka gelaya kika ko mana alaka de damenge alaka de gonge fakta li nafsi ira ka la de ni min da gere ni ba alaka da duwa tawal mani ba alaka ka danata hey cheli wa alaka ka danata ku ni burju shilale wallahi ni kirama ni gole kani mai la me kika kurishi ko kongo pa to na dome ay ruta ke da ay ruta fata ambele ko do hal ni blala almaniya la ni jesri misri nyenna ini konna je misri bala ni mwakili do ambele makata
kuma ina akere daga kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibra ko mi muna de kudu an be da makakala ni ibra mo ko kuna ke ko me ka kudu afle ta jamana barada hal ni fitu kera orobna jimina ba so barada be jisara nga fem siga dilani ke masaba ke nani abissa gire ya jibe ka ko barada mashi siga chala ba facture barada be facture barada e ba donné e ka orobna yoro do sira ka bodo so ko bi suri ka premier we muna parce que akana facture fuki kuna barada ta so ni ngi ngom be jibe ka wura ko no orobna ko do chene do jibe ka bon fo ni jiu to ro ko na kon na jero ko barada epsiga bara min get likile mono o fle bolo e do ngile ko ka likile tan duru ko ka e dum ko sarata kon na jero la ala ka boda ka ala mo nyanye fo l'islam yoro ala l'islam alors ni qui ta ke ande ay min fo ko ala ko te ni ki ta ko ni ko ko ni tar ko ko alors do ina fo ba ko voli ala ka ki mandama ala ka ki mandama ala ka boda kai anga jamana ala ka baski do ko ala ka tubi no ya ay ala ka tubi no ya ay fiam bi man mina ya rabbi ala ka ndema ka bla anga jamana beni fusu fasa fusu ni la fu mina ya rabbi ala ka jamana kwa ala ka jamana boti ko ala ka jamana ke jamana joli ala ka jamana fara jamana barka mawka ala ka barka do ana ne ra ka gadde jira mare ka na to barka ni ala fe bide ma barka bari chaara inde sujudu yere ke da fo ala ka barka tula wallahi barka ni ala fe bide ma barka bari chaara ala ka barka do ana ala ka barka do ashila ala ka barka do ana kula ala ka barka do jamanaina ala ka barka do jamanaina ala ka baru aslamaka ala ka fatul majaka اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر الا اليك ومن الذل الا لك ومن الخوف الا منك ومن التوكل الا عليك ومن الرجاء الا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاة